fɔ ko fana bi yɛrɛ ye k'a dɔn ja kɛrɛfɛ an bɛ dugawu kɛ ko gɛlɛya bɛɛ lajɛlen bayɛlɛma ni k'o fana kɛ k'a dɔn ja ye inshallah walasa basigi min ni mago bɛ o la o ka se k'a lasinsin cogo min na a se bɛ ala ye kafin ma k'i Sanogo marhaba an bɛ ala fo k'a barika da a diyara ye bi ye araba ye an ye ɲɔgɔn lasɔrɔ yan laada la alhamdulillah araba min ye k'a dɔn janvier kalo tile 25 san 2023 atɛ n b'a dɔn k'a fɔ labɛnw olu kɔni sɛbɛn kɔrɔ sabatira ka ban inshallah laɲini kun ti dɔwɛrɛ lamɛnbaw ni k'a dɔn k'a fɔ lajɛbaw olu bɛ se ka wasa ni k'o lasɔrɔ cogo min na atɛ o kama n'an ye ɲɔgɔn lasɔrɔ yan awɔ o kumana min bɛ tali kɛ laadala foliw la awɔ ani k'a dɔn laadala barika da ka ɲɛsin daba masa ma k'a dɔn an b'o de sigi walasa ka sɔrɔ k'an da don an sigi kun o la o tiɲɛ kafin ma k'i Sanogo marhaba ba ami ni denmisɛnninw ni bangɔni k'a dɔn sigi kɛbaa bɛɛ tɔrɔ susu la tubarikala nostra damis don Damis bi. damis 100% Damis a bɛ yen a bɛ yen awɔ basi foyi t'a la k'o diyara n ye k'o diyara n ye basi foyi t'a la ba mi dun n b'a dɔn a Tɔɔrɔ t'a la. kɔni aya baasi tɛ tɔɔrɔ t'a la o diyara n ye maa yɛ ka kɛnɛ baasi tɛ yen an ka denmisɛnw dun alhamdulillah sigiɲɔgɔn ɲumanw dun baasi foyi siribe maraba i yɛrɛ ka bisimila Sanogo ba tiɲɛ yɛrɛ la dɛ i bɛ ko fɔ ko ye mɔgɔya ye ma bɔ tuguni a bɛ n'a fɔ dɛ ɲɛda in na a bɛ ka mɛnɛmɛnɛ y'a fama la n k'i ɲininka n y'a f'i ye n ko dugamasa ka fɛɛrɛ don n'a sɔmina kɔrɔ la a taa si bɛ yuguyugu n'a b'a bɛ ɲini ka y'a fama la tiɲɛ di kɔrɔ alu buyagi ma dɛ alu buyagi n bɛ ɲini ka tiɲɛ d'a ma ni n ka kuma sara n faden na a t'a ɲɛnabɔ ni n ka kuma sara n faden na dɔrɔn a ma ɲɛnabɔ maa b'i faden dɔn wa a ye lana de i t'a dɔn dɛ nka n'a yɛrɛ la i b'a ye dɛ baasi tɛ Ibu ibarikada kami ma kiki bisimila abasa ma Sanogo tribe marhaba kore basi ti yɛrɛ la alhamdulillah ya fɔ cogo min dabaru masa dugu kuraje anw kɛnɛ ɲɛna barika ma foyi k'a ye an se tanu ni wale ɲuman dɔ ni barikada de ye sanga ni waati yan'an k'an pan k'an bila kɛnɛ o kɛnɛ kan an bɛ masaba in tanu so fila masa ko don diɲɛ sosigi masakɛninw bɛ t'u dantigɛ masaba min ɲɛ kɔrɔ anw kan b'ale de ma wa natalen don ale la jigi b'ale de kan ni ala ka jɛ ye o kumana n'an y'o masaba tanu kɛnɛ min kan rasulu bɛ barikada ni ka wale ɲuman dɔn ale n'a ka so dungo ni sahaba ni nabi ɲuman kelen kelen bɛɛ nɛɛma ni kisi b'u kan ala k'a jidi u kan an b'olu tanu k'u barikada n'an y'olu tanu kɛnɛ min kan an tɛ ɲinɛ an masaw kɔ an ka latigɛ sabu ye olu ye o kumana se wɛrɛ t'an ye sara t'an bolo foli ni tanu ni barikada ni wale ɲuman dɔ tɛmɛnen kɔ janjo an bɛ dugawu k'u ye hali bi ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw ba ka jidi kɛ lafiyaw la foyi de kan'u tɔɔrɔ tun minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala ka nɔgɔyaw n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye ka kanuba jɛma fo faso kɔnɔ ni faso kɔ kan ko dan t'olu la koyi olu de bɛ kala kɛ anw na ni ka galabu dɔn an na k'u ni cɛw ka kanu la ala kana an si nimisa o kumana k'u ni ɲankuma ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye sigi kun ye olu fana ko ye ani kanuba jɛmakulu bɛɛ lajɛlen k'u bɔ kunbana k'u bɔ kunnasiri la fasiri sɛbɛnw de b'anw bolo o kɔnɔ kumaw anw b'o ta k'o mada olu minnu sugandira o na k'u garijɛgɛ ye ni ala sɔnna ma tulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman an b'o dugawu kɛ ala k'o nɔgɔyaw ye ani i k'a dɔn a lase ko ɲuman ala k'o nɔgɔya an yɛrɛw ye anw ka ŋanaw bɛ dibi la ŋanaya man di dɛ ŋanatigiya de ka di o kumana an ka ŋanaw anw b'u fo k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ a lase ko ɲuman k'a mabɛn k'a cari ala k'o nɔgɔya u fana ye o kumana nin sanga in na bɛɛ k'i bisimila ɲɛmaya so bɛɛ bi fo kɛnɛ bɛɛ lajɛlen fɔ se i k'a dɔn k'a fɔ kefa ma n'a ka garannadenw sécurité renforcée ale de i k'a dɔn lamɛnbaw ni lajɛbaw i b'a dɔn dɔw bɛ olu bɛ i k'a dɔn an lamɛn arajow kan an b'u fo k'u ta ni k'u barikada faranga arajow fana i k'a dɔn olu ka ca kosɛbɛ minnu bɛ u tulukala sigi i k'a dɔn renouveau kan walasa ka kibaruya k'a tɔ cari minnu fana bɛ yen n'u fana bɛ to ka salon kɔnɔ an bɛ foli di ninnu bɛɛ lajɛlen ma bɔlɔlɔ sanfɛmɔgɔw aw yɛrɛ ɲuman sabu bɔlɔlɔ in tɔgɔ kura in t'a dɔn ɔhɔ sanfɛmɔgɔw fana o fana ka fo a bɛ ɲini ka kɛ bɛɛ y'i yɛrɛ ye a n'a kɛ fili min ye bɛɛ yɛrɛ foroba kuma don an b'a fɔ ten n'o tɛ bɔlɔlɔ jɔnko ala anw ye an sogo doni ka taa an ka karamɔgɔbaw yɛrɛ ɲininka olu ko jɔnko ala k'olu tɛ nin dɔn olu m'a dɔn yɔrɔ min anw kalanden ni tiɲɛniw t'a dɔn anw ko labanna kunnafoni cɛrin sira n'o tɛ a bɔlɔlɔlama nka u ko tɔgɔ bɛɛ bɛ yen k'a sɔrɔ a dɔw yɛrɛ ma dilan u ko ten u b'a fɔ ten ala k'a kɛ baya yɔrɔ kuma minnu fana b'a lajɛ u ka bureau kɔnɔ an b'u fɔ k'u barikada k'a fɔ k'an sigira ɔ tigi kun i k'a dɔn kunnafoniyaw don o don dɛrɛ o kuma an tɛ a ko bila an t'an bila a la a b'i bolo yadiya a kɛra kuru kan baasi tɛ kɔrɔmɔdɔ i k'a dɔn annonceur ale tuma bɛ k'a dɔn ko pourquoi ne pas le dire munna a ti fɔ ko des experts politiques de trop ala
adda sira jiri de babi yoro daro la hawla ngo dado buzoyi abata shi la kunu jugul la dado ni wulbale da adda sira jiri de babi des experts politiques en trop wa be yorobe abi yorobe fabe ni sira grendo ni kuma di do madronga ci singi yere ke analyste politique yi politologue yi spécialiste en politique walman ni jabaranu kuma so wa kuma mbodi kada grendo ado yere mana sigi grendo no lu micro ne ma sita sorogulu olu de be ube domaine bedo wadaro ko kanga kuma akan ako aunga jamana bilama no bi faso maliba kufo ko kuma ko ninko ninkamba adabali bangui ko des soi-disant experts en politique ikado ko politique domba jonjon kambi klinga olu de yi ubi taniga segunika uke sangu ikado ka fo ikado jabara nunga krengere na kambe doni mine ko bi ki mana imunumunu jabara ni o jabara ni ka ki ba ye ka fo kuma mugu sigimbe ukoma ko diba o kuma na ko ma bela jele ko bebi ka hakilna di o hakilna di ko te kado ka fo kololo e koy nga ube uyere ke ko domba jonjon nye kado ka fo ka ke adoni kare doni kramogo yi kambe doni mine ko bi ikado ko television privé chaya le ko nyene alaka ka tashu ulu lakunna nga mimbi talike kado ka fo belajile ki yere ke ko domba yi ko koro domba yi ko de chaya le ko fo ka damateme daro ko ni ngwale ko nganyere nyini ngaba yela nunu ka donu bomi uyi kado ka fo kibaro la soro mi ubisiga bla doniya mine kono ni dalu jume uyi o kuma ayo nyini ngale ni ko tomike ina fo atudo ina fo atudo ko be fama doma do ko se o kresbeli ibo sous-titré ngate ko expert mali professeur ya na esperia ana docteur ana o kan no di fefe kasura la 70 Kamaro wone daro ko ni min vle ko ikado ka fo ko tele ulu chayale ko ma tele radio ani kado ka fo bololo kan ukata ukakotobe nga ko ikado bulu fabe minga di ikado ka fo tele privé no ikere ye tele uye ko kuma ni kuma ibe mode ye nwa nofe ikado kuma mu konnana ikado expert en sécurité expert domaine werela expert ngi nyini nga ikado ka fo minu obitalike politiko sira ukan ko nunu mbitani nundoni embomi dalu ye munye yela na fora ko ka boni daluye ko ka fo dalube ni bebulo ko kuma ka bi bali mala de ko kama bi ko kweme ikado ka teleu ke temenziraw ye ka teleu ke ikado ka fo udalamine kanye ka ke influencier ikado ka fo media ukan ni ka ke mayi minga ngalame ni ka ikado fero sigi senga ka ke ina fo lu de be ko do ulu de ko do ikado ka fo dugudugu no nyon do ku ba ye ka fo ubita fo ko ube ikado doni ke kosobe lakana sira kunka lakana kala tugo lakana ke ka kanga ke fere mununa ro ko blasere baw ni ko lu chaya ke ka ta ga jatimi ba ka me doni mine ko bi nunu de kele de kado ka tele to ni ko lu koninke ikado fa bela jeli wa ko ils sont prêts ku labene de faire bela wala saka na plateau kan hakaja ukaye ukadon walma ukabla mine kono ka so nyere la ute ikado mine mingono ko di grâce hadado di grâce ukanto alaisa di grâce eche ukanto alai on kufe ukanto alai note mali expert aka chanchugo na beya ka expertise bla en jeu mali bi ke tasa juni on be sega ya ni ngombo ado be sport do ou be santé do ou be transport do be commerce international do sécurité do ou be droit en tant que c'est-à-dire droit pénal do ou be politique international do ya va moi non nous dado na ni veve na okaramugo bawde do kasto ko c'était jabala foiti jakuma dani fiete mona do e micro ne mata soro bulu ngo kabako didu sigidala bere bulu lame kastura bekalo fi kri kri ako des experts politiques de trou wallahi chara una kuma ile magwanza ku ka to alai on ni doy on mo tene seri boy no c'est question de sécurité ni doy c'est-à-dire olu be ya mala doni don kata baloko sirawka ni doy soro siraw ni doy ils sont experts en tout et en rien wele go blala doromboria ibetigo la fuga ti chu kofe wa transition yere expert ka chani fa be munu yere expertise me ka ke transition ka bi espère be transition no fe vraje bunga u ba don fo ka tema dang dado ku tay nyini ni dro ka sega sigi ka me ka lame comme wati fara kun temana ni ka korfo kaw ye kunama do so awo ibi wele ki bla ko wo chi to o te wo chi ya o affaire daguna u ga do ko ti mo glambli o affaire daguna abana wo chi te ma ke ga joro soro tun abana awo ina minga ka ambe fa ka ke odi abana nga espère ba de nu manya maka anto alai uban kuma yele mare wallahi wa de ba re do be
mba finyana ibado ko deba yere sigile fadenya ka kena yere kafa wo ado nenka di ple ngamfori ko ka soyi mamugu woteche kama lekoti janjo ambe le national ta le national Amadou Mva tutui akoko kifo nyaaye nyanye ejwa kun demane awo ka jalo jiri majide kalmun nungadi anunga ja anyera fengo ya fola chifu nakado jaja re fona c'est un vieux moko comme toi mais ngo wamseru asama on dabade do le vieux moko de black pade kabikili majide bismillah ngeje kumane pa wara memo bismillah le national ni aleta igado Amadou Mva Diallo tale mananye politique buna kungantu politique mauka kale kanchien ani yere soso igado kafo akembe ko kuma fana tako do balabi ko minye igado ko nimbe galama ka so atiga bwanola foi donc abilamaga papagati boy ko bouger sans avancer aglima de biche de zero do aglima biche de zero do bouger sans avancer ko be galamaga ngautika bu nola okumana ibaye ka fo ko nde jate mini anyebola jate mino ikado ka fo sangani wati fundani ngabo politiki buna kunga politiki mawere damani nyonje fundani ngabo ube fundani mbawule ka soro ikado sete jonye olukoni ojobe ululabi utife ko de jira ka jira ka fogo malide famba ko ikado uluka dana ya bate ikado politiki ma kambli politiki ma otife ka so kuma ima odu ye tiede o chile benye ka pambara haka ja koko be ga lamaga ngautika bo nola lamaga be ga keni jigitige lamaga o kuma na ko femi ni ngo nun tablo ibaye ka fo ko uka ikado kuna foni bole temene Amadou Mva Diallo ka fola ako Sanu Samuel Kone ale funangeni kalangara mo fona do aywa afra akembe ukembe ga jekulu sigi o jekulu ma dodo ko fanga de meton ale ulu sigero benedo tomia kulu ka facilité menona ku ya jira ka fo ko o ka kumola ko kale bise ga femi famu nungala magala ka soro tiga bu nola wa aywa ibaye ka fo ko kale kanjien ani yere kan soso ko fona chama mbala ku sonedo ka fo ko ukmana ulu ye nyiro tigidu nyiro ni tigiwe u nyiro mabo mile nga onata be ku be fereni de wale tige ku haklina ko pembe nyiro batigi ukun munu jamaga cha ukmana ko femi ni ngoye ko ni ngone nyana je ko nyana je mi ni yayi ka fo ko yere nega nyana je damado ukmana ka be munde jira uire ko ni ka do kamana gwane ka bo de jira kamana gwa politiki mo ka buna kun ka bo de jira kuire ba do tigi ka fo ko ambe yoro mi ko bi ko jama famba ko ka dana ya tuka wa uire Joseph yale do jamana akota bolo la ko sebe ay wakiba ka fo ko uye ka do kangari joli da ka uli ka joli ke ka balan joli da ka ika do fereni de balu tige ka klaka na kulu basigi ko synergie 22 cadre d'échange o synergie politique to nyon soro o konala lu ko kulu sigi kunti doraye ku ba franyonga kunye ka do franje fanga obsega la sabati chugo ko da una ka gero ye folo o kuma ko klela kana yele maka ke munye ko cadre d'échange des partis politiques et regroupement politique ko pour le retour de l'ordre constitutionnel akero fana ito ambo de la sa o kuma na minye ka do reçu de transition o plela ka ke retour de ordre constitutionnel o kuma na ka be ina fo servali yele manaka ke barkani ye chugomi ko o ko dale do kenega ko amako isawa ko sorte de cerval métamorphosé en barkane ko yala otewa ay tomi sigi nyingali tomi nete ko Amadou Dia non mais voilà Amadou de jomo fatiyalla diga ni mi dala sugu la jangara aywa afadrilete dedi ko sorte de cerval métamorphosé en barkane ko yala mako yewa donc tomi sigi da nyingali ka ke tour à notre contenelle nyingali tomi aya ba jabi gele jalo jeri Amadou Mva ikado akoko na baro kalo kile muga ani woro temene kibai ka fo ko uyu faranyonga o kuma ko katai ka do faranyonga ko utara nyonsoro jere so mi ngono kuma te mi ma fo transition ma uyo sigi mene ni woloka ka transition de lebu koro kono ka tabla de mayira dangana no ka kuma ka unyi o kuma ko
nga kibaye ka voko atondo be ko ma kelema soro olu bolo mi minu joro fadi jere ingene ka ko ka sabuke munye tigilan langulo dama min kumbe aboru je tete kula ko ale di darwa unye tete kula de ago bo tigilan langulo min be ko ba jira ka foko to re do ma kele soro mi minu joro fa o kuma na ko ni donze mi vleni ko ni ka donge ni re jai o te re ndege wa ka donge ni re jai ko politiki mo ta kembe no ebi ko nunu fana kuma kan de ku bina fanga nyini politiki to sigi kunye jumenyi ka fanga nyini ka soro ni ya soro ka hakili na utaka barake ni mara chugo ya mi ni o here be se jamana de bela jelema o de fanga nyini kunye konga ko niye nunu ndala ye kibaye ka fo ko ano te gaja kambe ro mi ko bi ibaye ka fo ko sambi saba anyo de ke politiki ma obulu ko mayelema ani ka do kunflani kelula ko minyi ka do o sambi saba anyo minge nunu mbulo ko tiere la ku yu ka kenya jira ku ka dese da keneka umase ka here shi se jamana deuma munu yire yira u mi yira u ka tabulo la o de ge jamana deun jigiti ko sebe o kuma na ko ga here ma se jamana deuma kibaye ka fo ka chamambi yanu ka jonzona ke yanu ka jongo alafo ayi ube fere ni dabalu bela jele tige chogo mina ubu kangalama fasaya ku ube feka fanga fana nyini ninga ika do kalata ko ko nyiro batiyata ko afere tongirima dama bi ulu be ka chika yereke ika do ka vokulu totoro were jai emi RPM URD onanyo ana chama ku katasi ika do ka vo pare nama ade ma PSG ko nunu chama mbi ku uyere to belwa ika do ka vo uyere jadi otmana ko minye ika do ko nube feka nyonga fori ko bulu da kuraye okumana ku Joseph ale ku katabulu laje ninga fieta kasoro katafa jate mine okumana ko minye ika do nunu munu pleni ni ubika chika yereke adola ku ibaye ka vo ko yasa ika do ka vo mauka na somi ka vo ko akore tientodo ku be fere ni dabali betike ko mamu ka ke na fofo imachien femi adema PSG kamba ye ka vo ko sanga ani wati oko ni kumaka ko lube yelema ulubu kumaka fale kuma be ko minye didengele toyin haka jaja nyo masa ko luye ikado ukandi ku na transition deme wati temeno na ko katabulu bela jile sabati jamana gaboni bisi basa kono chugo mina uka kongre woro na omi sigira senga october ko klitani woro tani wolon vla bafla ni mungani klesa amadu fa jalogo ka ba hakilla kunu bibai ka fo ku yenyama ya sokura sigo watula onyama so muye fo o ya jira ka fo ku kata jamaka jeremi no assise national ye ku bita ola ko jongo ala ku taro fanana uyo fo chugo mi uyo keti ay wakibaye ka fo ko kalota ningele o kofe kwa de makla kana ba o fengele na tuguni kanyo fana yi ale ele tara kene minga ko kalota ningele o kofe ko anana ba o fe do la tuguni ko ka Joseph ale ay wako adema ay baye ka fo ko akra sababu ye awati la uka kadiri uka jekulu mimbe ko kadiri adema farale ka do franje fa uka ko tabuluka ko kadiri re adema simbo uka jekulu la awati ko fana kera anyoyi o tumana kibaye ka fo kadiri de changi ulu dusu chego juga adema simbo akola ay wako minye ka do ka fo ulu gere to yele mana ku ka tin naw yele ma o kuma na to yele konala jate o fana be ka yele ma kibaye ka fo jamye kalo kleta ane kono ndo temene ba fulani mwani sawasa ay wako adema ka jama ku avo minye ka do kadiri de changi fana o ka jama kulu bawlila kata adema ka jama kulu basegere ku tarusri ka do ka fo baroda kelina tuguni ko yala o ko hakilina o de farala nyonga kurayewa wala makale kanchie ani yere soso dodi abana Amadou Vajalo akoko nunu ngonga ko tabolo ko ikado ka fo ubuka mulugu meleke ngano tika boko la o kuma na fe mi ikado ko ni nyogolombo mi ka biso nga mesi na de wakaka to sinaye Amadou Vajalo ya lega nobla nya bole national ko no ga bido mboli du mbajite ko nyogolombi mesi na waka to sina alaga ko nyondo ya ko komike anoter ale koko actualité politique malienne ko le RPM et l'IRD se disloquent aywa vaga kumata ale fana okulu toturu jadi kasoro kumabaw do de bilibelo yere de Mariatu Konate ko de ale ko ni yata ka jatimne Rassemblement pour le Mali ani IRD ikado ko okuma ulu binyini ka ke ufurugo jala ye bide sabu ko be Maliya de dugu jembe ni yoroina abinge ngi ngi na fo ne yiri mona ikado na de ni yella ka yugu abela jale bi bon la bona vrana na matoba kumana abebe tuli politique Mariatu akoko amedoni mine iko bi tawu koko rien ne va plus au sein de cette parti politique réputé
par leur implantation et leur représentativité au sein des organes électifs et dans les différentes localités du pays. Comme ikado ko nasoro ko mabi bolo shin fere toma mununga bu jama be munungo jama be mununa comme ikado ni jamana ere ikado akodombo bi jati ko ulube tomunu no fere tonyi ko ye RPM ani RDB na kaka anga hakilla jinge no mela jide fana bora ademadi kana ademato ko de abora ademadi bebbe mbay ademay voilà ademaga fuku ko ni mela jide bora adema kono kambe doni mine ko bi ikado ka fo joro kele nata kele nga ye wal manga here ni ko lasro ikado jamana koka jamana de koka wal me kado tondo koka ko de kele be ikado ka fo guerre de positionnement ko be udanga de la bi o de kama ko kalata min yere na ma se folo ko kuma na unyan la samanzama ani ikado ka fo unyan joro nyini ko kembe sababu ye bi RPM ikado ka fo abinyini ka ke dubalangulo nye yerde ko fana binyini ka ke dubalangulo nye riba ko abe hakilla jinge maretu kunati akoko mimbe IRD ni kale kofo hakilla jigina kambe doni mine ko bi o kuma ko olu yere be ka do kiribina kun ambe wati mine ko siza ko ka sabuke munye ka bi hakilla jiginke ikado ka fo mini obe ikado ka fo RPM ni ko fana kofo olu fana be ka ikado wolo ni ka bo ton kono ko ka sabuke munye uka sigida ba durna no bi bamako kofo commune durna kuma ko section ka kuru kara jama kuturu chama olu bela jile farla nywanga ka fo olu te usem ngoro bora ikado RPM ula o moptika ulu fana fi ikado foka se France foka fara akantuguni kuma ko ikado ka fo shifina ka ma bisaba ulu bela jele bora RPM na Rassemblement pour le Mali ni ka bo atona kwa upunji ikado ka fo convergence 2023 no nyema ya be Musa Temine ale bulu maretu ka fola ko ni yata ka jetimne ikado ka fo kambe doni mine ko bi mi no bi talike ikado RPM ko nu kofo no bi gesi dalaw ka ton kofo ube geleala ubi nyon vambalela ikado bi joro nyinina okuma boyinde boy ko ka sababu ye tondo ulu bi ka kodo nyona odriba ko ka bi hakilla jinge tugu ko mimbi talike ni vere ton nuna RPM IRD nunu mbele jele bora adema ukonnana ko ka hakilla jinge RPM ko ale bangena sam bafla ani kele san 2001 mana kuma mi ni kado ka fo 2002 kala taw ulu kon bi ka senze kana IRD ko fana sigira singa san 2003 ko ni mbele jele bora ikado adema PJ konnana odriba ko ambe doni mine ko bi mimbi ni fere to nu ni ko lu kofo ya koromoro ko kuma ku cheka gbelede ku yere damo ni nyanje u tondo yere damo ni nyanje ku bi nyanvle ni kado ka fo wulu nyadi o ko de kama ko kado ka fo RPM ka ale kolu fega le fle ka sabu ka munye dishibo ko lu ma beni nyanye ko yela tonsi ku ye hakile wa tonsi ku ye joro nyini tonsi ku yu yere kundi hakilina nyumante faso jote no do atekele kumbo abida dola ka do madi koromro wala madi e ko na kanga ta IRD kaso ko de madi do re fo de miria fo na borala de adema tatibang ale e ko ale c'est incontable c'est presque il y a des gens qui kadem bangene bo politique buna ko politique tonti mi ma halni mi ma bola directement ina utara au moins c'est-à-dire ina jera barama wala ma nyama dafe ka ko do bulu da e adema koro ni anga jamana ANC di kuyi sikatala awo yiri sumbadu awo ko bo kado ko IRD kanga ta ni kala jeba ko mi me IRD ko fo ko do doni kray kado geliyai de kunyi o kera sababu ye tonde ton kono ko tonkura mawdo ulu nani ikado ulu nani kera sababu ye ni ka duci ka yirege ko sabu ko ayira ka fo ulu nato mumvle o kuma ko belajele yi ka hakilna ye u kan nani senna je ta positionner maintenant je ta positionner maintenant bere yijo ya positionner kuru dere kunte vene de katanga ndado uya sense kata chugumina edegme mamodi igor jarake o me na fana tara ni nunu sona ila o yerde di o me odo lu fana e fer ne tomuni tongili do nu ndewa ula ko do netewa o ni ko kibe jo yere kelina romo komini kele yere mine ni be chugodi barabala wa sangu ga mali yere kuturu e barabala de c'est pourquoi jango dana yami yeti dodu jango do rado mobi boli katundo fe romo ko du ko kado yerde du bilama ko na abina fo na shira na kasamande tugu kado ala almahina na sumega ikado ala ka hine ala kabi champion abiti dogo tuma mina nyene hami
mi anya fo ya wa mataka ngoku chesiri amataka ngo sabu anya fe ya bedda walo komo champion dalil la mafi alaka dawro ne ma konna shishira nakasa bora kado dana bora uni nyanje kado tege de nyambulo fereton nin mayi miri kunna ka biye komo kado ko erde hine kangi mine de ko mimbi talike joro nyinini na nyon la samanzama ko do doni tona ko kira sababu ka tonki ni ka dawula ko da ko wala ko ka sababu ke munye ko kado ka fo tendance ambe doni mine ko bi tendance gwanyo kulubali kado ko abi inafo ulu de koni jaakwa ke ni ka congrès extraordinaire ke ka nyini kado ka fo tendance saliku sanogo fe o kuma ko te fereton ka ton e kado papier yo ofo o ko bele jele ku manwa mva mu ulade wa labana muna ko kado ka fo congrès extraordinaire kera ni ka kado biru nyama ere korole mi no be ulu ka jatla no tendance gwanyo kulubali ko te ko ko be nyon zaman zamana ube ambe doni mine ko bi critique ma ube ulu ka dangala kado ko IRD ka abilama na kasa agwera kado sigi koni gelera de ku chaman be no ukumana dana tuni nyonje ko bele jele bi nyonvla ni nyekre ko di kama ko ton ko akoni zebe ko gbele ambe bi IRD konnana ko kado ka fo kiru tigera ka tige cour d'appel ni kado ka fo tribunal to fo gata abita kunja cour suprême na o ko no bore kanga sigi RPM ko tuguni ba ko RPM ka ti tugo laje ko morbo ko mi tarike kado ka fo bagari tirita ale na jonyo ko tonyando kunya nyini ko kado ton ka kura no ye bureau ko bagari tirita ana jew ko lu fana ye umuru kulun dagoya niki ban ukula ko ka sabuke muye ko ka beni oye kado ka me doni mine ko bi ko be ka tufa ka bogoti kado ka bonyo ambulo ko ka sabuke muye ko joron danya ikado ulla soroli ko wati kungrani do ku hakina mirike ka fo adema IRD ani kado ka fo ngi nyininga RPM ulu na faranywanga ka tonde ngelendi walma ka ikado dana da chebo kelinga ka bi na fo utnyene niye niko sabuke kado Musa Temini ale fana ka convergence 2023 u bangeli parce que ba yi kanto ka fo bi ka yo gâté car Musa Temina a déjà gâté le coin de par sa démission et celle de bon nombre de cadres du parti RPM. Musa Temine ama gâté de après ya hakilo de taga ga tirata manaza ga debte nyemo wote wallahi manaza da ga debte nyemo Musa Temine mali amitami se Allah ko so sa Allahu akbar abe magele la hawla wala quwwata illa billah ape dia ni yere la comme amani vo mais RPM fana tonne were ya ka parti créé tuguni Moulay Baba Jumer Haidara Wadi afoiti balawna ay fana ka parti ko PM TR ukasigi dron sabu nawte kungira kila be farada be baw farao good baw tiga gbenyo be dra baw fara koro igaro ko sigi kun kembe ka fo tomba munu vle kuna fara nywanga nika chebodo nyini ko nga kabi na fa bigele ade ko makambe doni mine ko bi ko nunu munu vle ni be ko joro be ko hakila be ko nga yeta de kai o kuma ko de kama ukera sababu u desera ka je nika be kilinga ko nga amana ke chugo ala mahina na ikado ka fo sumela sisila kale koni ikado akadu ko nyene alaka kaina fo ya fo tomi o kuma na ko dude ulu kon masega nyamvamu na shishira na kasabora sigi gelera uni nyanje RPM fana wala mahina na ikado Ibrahim Bokar Keita ale fana ka tondo ulu fana ni nyanje gelera na shishira na kasabora ikado ko utma danate uni nyanje kambe sigi kam makono ni ke 6 ans yelaw ni mbere jele na ta fara nyanga majmana ko mali politiki ikado kaka sira jele nika umine jamana dembe uyere hakina munungono ba jabi dima fo jokeneka kana jabi nyini rosi nu sera ka bale ka shibondege nata mana doko ko la bente ko la na faso ko teo nu sera ka bale ibina shibonete ke kona ya anga fo nyo yiki akli to ala ko klishi yava moi no tumbeke tago flana mingara Ibrahim Boubacar Keita karata ba flan tan sheki kojugo fereton tunyu kandi nyoma ka foku ka jeka ta kelengele kosobe ngani tako flana yera la ku beka faranyonga ko ka chebo kelende kara o jamfa kera kene kan ko ya be yayi asira ka kewa o de tunya ke kuma nyuma no masika kewa buruje l'argent barre kana sigo bla ika kunu no quasiment impossible kunu sigo bla ika kunu no tumeka o watu de nga o jamfa kera chiko me ambe o ya en fait akoko car il sera quasiment impossible de trouver un accord entre des partis politiques en quoi à querelle utese nugukele wali tongura munu sigile fle o ton huna yiki siga fle ni ala shida ma fana bichi
do bi bo fana kono ka taa ton resi mais c'est sûr sabu ni sago i rest be ko kale sago di ni min sago ma soro o be bolo fara kura gla a bolo fara kura inji gla on ga here kama ay min fam ça ashi ay min fam ça ça comme groupement d'intérêt économique quoi GIE de parti politique parce que ni parti politique ye keme fly voilà ne ka respecter bi bolo o ma hal na soro ni imuso drone adoro do be do muso re to ka tona ay al na soro kilne biga tona na fara ko parti kana ebina ibi ka ibi mata sa weleke buruburu di fana ye chama galabu tigi ya parti glana ko abana sabu kolomi mbe duma ani joro considération yere aywa edungodi considération yere ngaji sitre jamana ni jamana bi nga here achi donc ma kelera wodila segumeru farala nyonga kwa simire ka to ala fo jodu amma ça c'est l'antidémocratie démocratie rete jienao bebi ka lafia ro ni ga here de ne lafia ni here ni so nga here lafia resto fanate ima fa moi na fia boda bi soro chugomi bede bo nyini wo de ato ton nun tsegaje wo de ato tsega faranyonga amma galera ma fleni o mena kalata fana ma ke ko no fana te o te jamana sariya kalata re ka ke foloke jamana sariya so kala re katta folo nunga be ko la jago kala kata tu montani te pro quoi pro Mali te pro transition pro Mali te pro transition moi c'est pro Mali te pro transition bon toi tu es anti transition toi tu es anti transition parce que qui ne veut pas la vérité je suis démocrate démocrate on dirait que démocratie est faiblie amani manchi yala sambi sabako la hawla wala quwwata illa mami kunye nyuma sira ta anyo jamfa kene kaya okera benyi namba ni misa kono wa au ni misa tibba Mali la folla fona nywa na wore nana odu ore garsge la kodi Amadou fedo be ala buluchi oluke uchiri shinyekeli mbajide awo nywa na wore nana mo ko ni fo sabu sebi alai nga démocratie kana kala turaka sabu ni tinyere do ango ni machi ma yoro absika ke jamana do ga chien ma nga mais si dans ninga nga les soins faire to ma ka au moins peut-être laisser leur différence ka fara nyanga kaira ka fo politique kuye hakila de politique en sa définition c'était développer le terrain siniba e ko achi dore chira anga ta jwala ka anga ta jimi pharmacie voilà madame gasuri ndo dia ami fuli badi groupe commerce Abdoulaye Alhaji Abdoulaye Maiga ana ikado ajenyo mbele dele ka fofo ya fo asi 2000 kono kala ba ka fofo ya fo fana amutoroba fana fo yeno ni tangana ka takai anga chorba be ka fuli badi ani ikado ka fo kai sigibo badi ma ka gouverneur fana be kullalla Musa Sumare amu bele dele fo ko bele dele wala nyimando ubena kaka awoni anya bruni soro ani 6000 oye afsara maha udalla jabate gogo jobali ana kumateme afuye jobali nu afuye babe afuye kuta inglete mena o mangata nu farala nyonga sawau no mo fara nyonga sawau awo achiti fu chinyabli afu atifu chinyamali bajide anjura na sakui tiara aw mena ni ngonu ngono sakui aw kaboka kuma kaye wala saka awo amena ni ngonu ngono sa anjura na sa kuma mugu ko intesa awo kuma mugu ko ne akakedro sabu kuma mugu bedda datigi daba resa atasagola ngaga vogo mabe kala tura kablewa yodi ndokarawo sabu be agli kununa bajide nanago bismillah marhaba sa igado mbe sebeta mi histoire de Bamako histoire de Bamako ibai ka foko jatige wale keba udaga ujabala ko fama ya dawolo ngui ko birigi were ikado kafo obenyono omarabulo konnala hakaja ko fama wulila ikado kafo ningata ikado wulika joke panguruntigi olu koni ikado mpogo asara ikado jatige wale keba tikila maula janjo masa kwa ko semve uye ikado bagan keme saba uyo de mine ikado ni manu nuno kadi ikado dugude umaku ukasi kutiku tubarikallah mishudu tubarikallah we here mishi keme saba koni be kun gara jagadi aywa jaga min bi jago ya mine ikado sigida maula ka tura makunu nindi ngoy amakanu sagoyi jatige wale ke baati la mofe la ya jara ale kuna fudin da masor de Bamako kono akoko fe mbe ikado prepare la tiga kata fe sawo for minye ikado ka fo anga famae no ya ngawulo masi tabaw ye ku kase baya ko ikado matiga solikala tuguni koko be ka prepare la tiga ka sabu ke folo dang muna kare aundila nga beyond be ta dangari ikado jatige wale ke baati la mola fu jabala la ka sokono minenge kenema minenge nyono ikado circle konnala koni wale ya kera anga wulo masi tabaw fe
femi i ka do ni wuli ka jo ko awulu la tare la de wa kera kuna wulo baye kuna wulo ba mi ni anga kelece nu yo i ka do ko wale ya ko dangena maya ka beni ka do mawbulla hero fana minani kallaba ka mbogo saransara ka bla ani daraba do jatge wale ke bat gila ma dola ko i ka do ko chamantora sula ko chamantara sula wa mi nye blomina wulu fana chiena anga bulla here munu nu ku yodo intaraki kata zombala nunu ko fana chama minanu la ningo ingera dogo firi ona i ka do alamunu na femi ni yoroko folenye ka kunye jumenye ibai ka fo janvier kalo kile mugani ngile so mabada kene fe aonga wulo masiri taba odo e fama e olu kasana kelengela odo e pangurutigi wi olu ko ne wulila sani ku kunda biki wereka ajira lula ka fo wika jate uyaye ta fo jate wale ujabala dobe hambe ga to yin jama fe akatila jadi wale jabala mimbe pangurutigi wulela ninga ta doklo nae o kuma na ku tara ye bunde biki were biki ko biriki were ka bunde ka ke ka do ka abu kele o kuma na ko bunde ni senve jadi wale ka chama ko ni o tara shula ala ku jigero be jana mama o kuma na ko nga ko bagan chama fara minena o kuma na o bagan munu minena ko nunu ntiyo tara ki dugu de on la ko e jagaye o be di uluma wajibi ka torma o kuma na buguda bebe jaga indi o kuma na ko bingani gaw nani jagu ya fanga de sigi ka do buguda la mauka o kele do ka ka do samuri daga sigi yoro mununa aka ja ko ango ulo masiri tabaw ani jamana manyemo ulu ko ne hamiye ve miye bi jamana ka kana blana ka yere aka ka do yere mahoronya ani lakana o sabatili o kuma na ko komanda mi ben yoro ko volena biki were kapiten na amadi jakite ale na ka chedew ibai ka fo ko kuma na uye wuli ka joke kata ni mbara inge ko sigida mawu tanuku wale nyuma do ko sebe akera ni soja bilibili di ko ni jelati funa ngeni munu fleni nunu kale ka de faso ka lafia e o ku kuma na sanga ni wati ube wuli ka joke ko nga ko se inda ko ni sebe ko barka buena ko sebe ikado dogo free o famvela lai ani dogo free kono aku ye ikado ka fo la jabada jatike wale ke batike la mauba janjo masa ibai ka fo ko miye malidon ku wasara nu ka wolo masiri tabaw ye kambe waso nu ye bi ka sabu ke ka baraketa wi ko fe miye mara chamanje marabulo uye ni nywana ke ka teme ka do tiga ma do anala de jatike wole ke ba chaman tigilama o folo la do chaman bla la shura ku ye ka do uninda dingani dalai umanya mi ko ucheri jerna o ko nga ko fana seve ko bagan chama minena mishi chama re fana bola mi ni ka do ku yondara ki maula tufai ani kona ko fana minena o semve ni go di ikado ka fo sigida amanyema uma ukada tiguma ikado ko nyana bo law jekulu munumbe uluka ko nyana bo uko ni ndai ukamine nga uluta nyana bo uba disigida amanyema uma uka nyana bo anisigida duguleu oko sendaza mingele fle ni ikado kona ni jafara kona ni ikado ni yoroko vole inta temene sufurulai ko temene ko o yeni de kesa ikado kafo nyono sergli konala minyi ikado dugo free baga kemesaba na bela gele ye mishiye ku yo de mineni ka di ikado kafo dugudeu ikado ulu tola dugu amarabauma anako nyana bola uma okumana ko minyi ikado larme unu farala nyonga kanimbara mi muluda ka kera fie boda belebele nyononga ulu bulo wal nyononga nisojara nai ko beba dombi ka fo kaunga ulu masiri tabaw ku ka wuli ka jo ko alala ka dugulende o ka sebaya ni sanayele ko funate ko dugule tuguni o ko ga ko dusubu la bi ko sebe ka sabuke manyama were dusu min dula o kera ni barake mine nyuma dili uma ku ka bara fanake ikado kene ka inafo alanyi nu fe chugomi ka dankari jugula ka jugu ko ere daga jugu wuli ka bo aundala o ko koro marabulote chamanje marabulote wa ikado fa bele jire de kodo mali sege nani beka ere soro o kuma mi nyono o sergli ko nae ko fa maka wuli ka jo semve ye nunu bunde wati mi baga keme saba na be mishi yo mine sabu ko yo ndaraki maula ko jaga o kuma na dire dugu amanyema uma uka di baga marala ka kuluma ulu de be bedon o kuma na luka klam mawni nyonje munu tawdu janyo masa anyeni mboy ka do soir de bamako kono la ya jaraka no bla do ka bidon boli mami foli kula romoro ikado ka fo baga marala ka nyemo fana andi ya bala ka fo abikel la dira kono baw be ka jeni kala o yoro nyi fere to mi fo atwa de ko PMTR o PMTR ikado o ye fere ton kurai min sigira baba mulai haidra fe ka bo RPM konnala ala ga barga do betala amin ya allah ala ga barga do betala ikado le national alikumambe amadou va ikado jallo ako kumimbe tali
ke ikado kalata kola ko mimbe hakilla jingfo mimbe ejima nyema ko akoni ajeya ka fo ko ulubina barake bara mi nabina keni jeliye ani walasa ka sega kalasa jeleni mimbe na ni basigiye ko lake ikado anga jamana konna de nyini no fe ambe ko de gunna kalata de gundu ko nil doute que nous relèverons tous les défis en adaptant les meilleures solutions que nous identifierons dans une synergie d'action de tous les acteurs du processus électoral. Ala ka ke folenyi ka sira jele do angoro ni ala sonama note on va ta site ke ni balaw o kuma na go finya bi yorodo diye muye oye autorité indépendante de gestion des élections na ma nyama maître Mustafa Sidi Mohamed Cissé koromro ko aye ni foi ka do ministre nya ministre kolonel Abdoulaye Maiga ale sigili nyana aya fo ikado ka fo kulu nyana kulu munu ni olu sigira senga no ikado ka fo comité de pilotage o mi ni ase kunti dore olu ka siga demenyoya ta ka nyesi autorité indépendante de gestion des élections alema ikado ko mi ye maître Mustafa Sidi Mohamed Cissé aka ni korofo ko aya jeya ka fo olu ka wulika jo abibla minemi ngonnana o ye jamana marabaw yere hakila minta ni ka autorité indépendante de gestion des élections sigi senga bela jele akalama ina fo idasira ama ka fo kololo ni geleya nga jamana la soro kala tasimbi alla ona manya ka fo ko bara nyema ya dira uluma bi ikado president Cissé ko ama korofo niki munumunu adala de ako kuma ko ulubina dabali ni fero sigi uni mamunu nde lukaka nga se ku tege de nyama bara inga ke ikado ladriya kono jelinya konnana kono ko ubena ikado ka fo abla o minere kono ukasigi kuvolo no obitalike uni comité de pilotage ka kere ikado ka fo autorité indépendant de gestion des élections nous ye jabala kura ni ko lasoro badala bugu ikado ka fo dangandala yeno kuma ko maître ikado Mustafa Sidi Mohamed Cissé ka ye ni krofo ni ka fo ka jeya akuina fo jamana yere sariya ya fo la se churumina ani kala tak ngango kibara sarakise a jose nani na no e atikati loi électorale o ya nyini ka fo ubisega fere munu no dabale munu no ko lu sigi singa oni jamana ka chake daw ulu munu no kangu bulu di nyama wala saka sega bara oni ko kado asinzi haka jamana denw bi se ka wasa sɔrɔ cogo min na ko baara kun daminɛ olu de sigira senga parce que b'a ye kanto n'o bɛ Amadou Fa Diallo ko fɔ a ko maître Mustafa i k'a dɔn k'a fɔ a y'a yira k'a fɔ loi électorale a article 5 o fana ye perepere min ni ka o di o ye i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ se ka wulikajɔ minnu kɛ o ko baaraw fana bɛ sen na a bɛ fɔ min ma ko maa ta n'o ye recrutement des chefs de département ye n'o kan ka laɲini cogo min na ko baaraw olu bɛɛ lajɛlen bɛ waati la tuma na sisan min ni o ko fana bɛ sen na a ye nin perepere latigɛ bɛɛ lajɛlen di kolonel Abdoulaye Maiga ɲɛna i k'a dɔn k'a fɔ k'a yira k'a fana fɔ k'a fɔ jamana ka cakɛda minnu tun bɛ direction générale n k'a fɔ délégation générale aux élections o la n'o ye DG ye olu kan kan ka i k'a dɔn labaara ni k'o labila sigidaw la cogo min na k'olu baaraw bɛɛ lajɛlen bi sen na parce que i b'a ye kanto k'a fɔ waati min na kolonel Asimi Goita a y'o wele ni k'o bila i k'a dɔn k'a fɔ faso baara in na n'o bi tali kɛ kalata jɛlen labɛnko ɲuman ye o kuma maître Mustafa Cissé a n'a kulu ko ani i k'a dɔn k'a fɔ jamakulu tɔ minnu bɛ yen olu kɔni ye a jɛya minisiri ɲɛna ka yira k'a fɔ olu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ min dangana bi o ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn gɛlɛya min ni kɔlɔlɔ min ye jamana in lasɔrɔ kalata kow sen b'a la kosɛbɛ o ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ kow sen bɛ a la o bɛ se ka i k'a dɔn furakɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ la ko olu tɛ i k'a dɔn k'a fɔ munumunu kɛ u kuda la dɛ u b'u tilen ni ka jɛya baara fɔra cogo min na ne k'a bila o minɛ de kɔnɔ parce que b'a ko ni bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ni o ye maître Mustafa Cissé a n'a ka jamakulu tɔw ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɔ dantigɛlen minisiri ɲɛna n'o bɛ kolonel Abdoulaye Maiga ko fɔ min ɲɛsinnen don mara ani mara cɛmaboli ani gouvernement kɔrɔfɔsentigi don kɔrɔ ko ale fana ye kuma ne k'a ta a yira k'a fɔ u bɛ yɔrɔ min na i ko bi i n'a fɔ jamana marabaw ani k'a dɔn k'a fɔ hakilina minnu bɛ jamana yɛrɛ i k'a dɔn a fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan ka bɛn n'o kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen kulu o kulu n'olu kan k'u yɛrɛ ye kalata in kɔnɔ kɔrɔ k'u bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan o lajɛyara ka ban wa baaraw olu kɔni kɛra i k'a dɔn min bɛ tali kɛ ministre kolonel Abdoulaye Maiga k'a ye a jɛya k'a fɔ jamana denw sigi bɛ ka min makɔnɔ o ye i k'a dɔn k'a fɔ kalata in kan ka kɛ kɛcogo minnu na wa baara in bɛ kɛ o kɛcogo la dɛ kɔrɔ ko minnu tɛ a la wa a bɛ jɛya ka danni u ye ka yira k'a fɔ autorité indépendante de gestion o kumana ko olu bɛ u ka baara kɛ i k'a dɔn k'a sɔrɔ juru tɛ u kana administration territoriale olu fana jɔda ye i k'a dɔn dɛmɛ minnu ni bilasirali minnu ye ani jamana ka dantigɛw ni k'a dɔn baara minnu bɛ yen minisiriso wɛrɛ minnu n'olu jɔyɔrɔ ye mun ye
ye kɔrɔ olu bɛɛ perpétué latigɛlen don maa si tɛ don maa ka furu kɔnɔna na i k'a dɔn ko influence tɛ a la wa i k'a dɔn autorité indépendante k'u b'u ka baara kɛ i n'a fɔ a fɔra cogo min na administration territoriale minɛnw lanali jamana ka i k'a dɔn ɛji mɔɔw ni ka o kumana a dogodogoni ɲɛw yira u la i k'a dɔn ko administration territoriale ka baara o min bɛ yen ko olu bɛ o kɛ k'o se i k'a dɔn a dan na o kɛra colonel Abdoulaye Maiga ale ka kɔrɔfɔ ye i k'a dɔn Amadou Va Diallo a yɛrɛ k'a fɔ nin sigi min kɔni kɛlen filɛ nin b'a jɛya k'a fɔ jamana marabaw u y'a ɲini ani ka jamanadenw bɛɛ la ye k'a dɔn ko kelen min kunna o ye bɛɛ bɛ se k'i hakilina n'i ka yeta ye cogo min kalataw u mana kɛ gɛlɛya kana kɛ a la n'o tɛ cour constitutionnelle ma ɲɛma ko n'ale y'a bila yɔrɔ min ko ala de y'a bila ye k'a bɛ laban olu de bolo Isu Tanti ala wallahi ma fɔ ko maa ɲɛma kɔrɔ tɛ Isu Tanti a maa ɲɛma kɔrɔ ko n'ale tɛ ko Mali tɛ k'ale kana bɔ yen dɛ a yɛrɛ bɔra yan hali sɛ ma wuli ka bɔ a fa kan ne ni ala cɛ Isu Tanti cɛ don caman tɛmɛna koyi hali bi tɔba bɛ kɔ wa bɛɛ tɛmɛna k'an to yan n'u bɛna k'i n'a fɔ o si ma kɛ anw ɲɛna wallahi a bɛɛ tɛmɛna i t'a dɔn o maa ninnu bɛ sogo de kɔnɔ wa ni ne y'u miiri ni dɔw ye k'u ka kunu n'u bɛ k'u bɛ tarikuw ladi anw ma n t'a dɔn M5 ko ni y'a fɔla bayɛlɛma minnu kɛra anw ɲɛ anw bɛ yɛlɛ de wallahi an bɛ yɛlɛ anw b'a kɛnɛ bɛɛ kan wallahi an bɛ yɛlɛ a janjo foyi ma kelen tɛ yen kelen min n'a ma kɛ direct ye anw fɛ ayiwa aw bɛ a hɛrɛ mugu ni y'a fɔ la n k'i ɲininka a kuma fɔ ka bɔ bin na bi a dɔw yɛrɛ anw kɛ fadenw ye bi o de ka ca k'a sɔrɔ o de ka ca maaw bɔra ko caman kalama groupe ko sabu a do ka sabuya yɛrɛ fɔ tɛ siga t'a la a kɛra bɛɛ ɲɛna yan bɛɛ y'a seri c'est pour que quand on les voit peut-être je ne sais pas dɔw b'u sigi u bɛ cas dɔw fɔ i m'a fɔ anw b'u lajɛ a bɛ yɛlɛ an dabali bɛ ban quoi dabali banko de don kamanagan yɛrɛ don sabu tantanna ninnu ni tileganfɛ maaw kuma ye kɔrɔsolo mana ko na ko sa tɛ sɔ bɔ da dɔ la o de y'a to i ye kuma min fɔ a daminɛ na an k'an jigi kɛ daba masa a bɛ bi ɲɛnabɔ fura foyi tɛ ala ta kɔfɛ a tɛ yen sinon i ɲɛ bɛ adamaden na n b'a f'i ɲɛna an yɛlɛma bolo ka ca kojugu k'a fɔ k'i bɛ kala yɛrɛ turu maliden kan bi ni an ma jɛ ko ma i m'a ka wale fiyewu n'i y'i farata a ma jigi fɔ jigi kɔ b'a la dɛ fɔ jigi kɔ de ka ca la bi ala kana an ta k'o ye jɛɲɔgɔn masa annonceur an b'ale ta n'an ye annonceur ta lakanako a gɛlɛya bɛ yɔrɔ bɛɛ nka dɔw bɛ Bamakɔ hali bi ko ye wulikajɔw bɛ sen na nka bandiya i k'a dɔn k'a fɔ a tɛ se ka ban tile kelen Dawuda Dunbiya u ye taara ka taa Nikɛnɛ Karaba fɔ a siso kɔnɔ bandi kɛlen k'i kunkolo don foroko kɔnɔ ko Kabule bandiw taara bi Dawuda kan ka taa fa ka so kɔnɔ o kɔni u yɛrɛ maa kɔni da y'i ka soju ye i bɛna lakana sɔrɔ min tun a tɛ tɛmɛ o kan parce que ko Bamakɔ lakanabaliya ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ tuma bɛɛ da bɛ maga a la Bamakɔ ka k'i k'a dɔn k'a fɔ ani maliden yɛrɛ ko don o don k'anw bɛ bɔ an ka so sen kelen bɛ so kelen bɛ kaburudon na sen kelen bɛ so kelen bɛ kasobon na k'an ka taabolo kɛ n bɛ o de ye bi o kumana janjo masa k'i b'a ye k'a fɔ ko sen kelen bɛ so kelen bɛ kaburudon na ko yɛrɛ de ka ca k'a sabu kɛ lakanabaliya ye a ka diya ka taa maa ka lakana kɔni dan ye i ka soju ye dɛ nka ka t'i Nikɛnɛ Karaba fɔ ye o kɔni o ma tɔ to ko la o ko Dawuda Dunbiya ta kɛra ten i b'a ye k'a fɔ janjo masa o kumana ko min ye i k'a dɔn ko nin ye misali tɔw cɛla min ye Aminata Sanɔgɔ ye k'a dukara ale de ye nin fasiri bi a ko Dawuda yɛrɛ k'a si bɛ san 40 bɔɲɔgɔnko la o kumana i k'a dɔn k'a fɔ mécanicien don n'o ye mobili dilanna ye k'a furulen don ala ye den kelen kalifa n'a furumuso la u sigiyɔrɔ bɛnnen don Kabala ma ne k'a fɔ janvier kalo tile 16 k'a dugu jɛ tile 17 na a ka ja 2023 san in na fɛn min ye Dawuda ye ko binganikɛlaw de taara bi a ka fɔ a ka so ka taa i k'a dɔn waati min na u taara bi a kan u ma da bingani ma u tilala k'a Nikɛnɛ Karaba ko senfɛ ko ye janjo masa i b'a ye k'a fɔ ko nin ye maa dɔw ye k'u taara i k'a dɔn k'a fɔ ka taa bi Dawuda kan ka bi a kan tila ka a ni fana ka o sabu ye ko ninnu taara Dawuda ka so ka taa kogo de ta ka don i k'a dɔn ni maa kofɔlen ka so nɛgɛ ɲɛ saba sɔgɔmada nɛgɛ ɲɛ saba 3h du matin o kumana ko i k'a dɔn k'a fɔ maramafɛnw de b'u bolo u donnen ko Dawuda ka dukɛnɛ na a ka i k'a dɔn salon o daba so yɛrɛ salon daba u taar'u ko de kan u b'u k'o waraka o warakatɔ sa k'u b'o jagoya waka ka don o mankan de ye Dawuda lakunu Dawuda Dunbiya ale bɔra ka n'a lajɛ ni fɛn min bi sen na k'o y'a sɔrɔ u ye dukɛnɛ yeelen bɛɛ lajɛlen ampulu bɛɛ da walo ka so bila dibi la ten mɔlɔntɔ o kumana maa si ɲɛ tɛ foyi la dibi kurun kɔ Dawuda de wulila k'a bɛna a ka salon da mankan k'a bɛna o ko jateminɛ wa o y'a sɔrɔ u y'a wa ka don kaba ɲɛŋɛ ni Dawuda u ɲɛsina ka kɛ 4 ye ten
u ɲɛ da ɲɔgɔn kan kelen b'o la o ma hali a ɲini yɔrɔ jango ye o tila ka mugu dasi Dawuda la ten ka mugu dasi a kɔnɔbara la i ka dɔn ka tila ka dasi a la tuguni o mugukan min bɔra furumuso dalen sunɔgɔ la o ja tigɛra o golobara ka wuli k'a bɛ bɔ cɛ ko to ye da sɔgɔ ko binkanikɛlaw don u ye mugu ci na kana bɔ muso y'i kari ka don so kɔnɔ a nɔ la i ka da sɔgɔ o min kɛra i b'a ye k'a fɔ ko Dawuda kɔni a biriminen tora joli la ye a biriminen bi joli la furumuso tɛ se ka bɔ den tanni o b'u bolo dennin bɛ san 3 bɔ ɲɔgɔnko la janjo masa i b'a ye k'a fɔ kisɛden ye Dawuda sɔrɔ a kɔnɔbara la a furumuso o dun tɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ o y'a ta kɛ kule ye ka wele kɛ maaw kulo t'ale kule k'a na sigida maa kelen tɛ min bɔra janjo masa i b'a ye k'a fɔ ko u tilalen Dawuda bɛ joli la waati min a b'a ka degun bolo a b'a ka dimi bolo u taara marifa banbaa la ko i ka wari bɛ min i n'a fɔ u bɛ wari ko kalama du in kɔnɔ ye ko wari bɛ min Dawuda kɔni n'a ka dimi bi ɲɔgɔn na nka ɲɛ b'a la n'a ma nin ko in fɛ a ko tɔ ka na juguya nka o si m'a kisi u y'a ɲininka waati ma a ye wari yɔrɔ fɔ ko wari bɛ ale siso kɔnɔ a furumuso bɛ yɔrɔ min ko wari bɛ yen nɔ a bɛ dimi bolo Dawuda bɛ joli la i b'a ye k'a fɔ k'u y'u kunda i k'a dɔn furumuso ka so kan ka taa da jagoya kongo muso ko k'ale t'a yɛlɛ ko n'a m'a yɛlɛ k'u ye salon da wa cogo min ka don k'u bɛ siso fana da wa ka muso yɛrɛ ni kɛnɛ karaba muso jatigɛ kojugu ale fana ye dayɛlɛ a b'a kɛ cogo di a ye dayɛlɛ maa ninnu donna i b'a fɔ u halala so de kɔnɔ koyi den tan ni san 3 o jatigɛlen dalen don o kumana furumuso bɛ yɛrɛ la o bɛ saba la ko wari bɛ min a ko kumana a y'a ɲini ne kɔni t'a yɔrɔ dɔn u ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen dɔbi ka taa bɔ armoire kɔnɔ ka taa sɔrɔ 20,000 sefa wari de bɛ yen nɔ ani warimisɛnnin dɔw sefa wari 20,000 janyo masa wa muga seba wari ko Dawuda y'o ta orange money yɛrɛ la a su de koyi a y'o ta orange money na a su wa a na kɛ dɔ bɛ nin kalama ha siga t'a la o kumana ko ani warimisɛn minnu b'a kan Dawuda y'a ta o su min ka taa bila a ka so dɛ o su kelen de fajirida fɛ ni maa ninnu taara don a kan o kumana ko mugu k'a bɔlen maaw yɛrɛ fɛ ko sigida maaw bɛna bɔ maa si ma bɔ gardien kelen bɛ de bɛ yen o de y'a ka da yɛlɛ k'a bɛ bɔ k'a lajɛ fɛn min don u ye morifa banbɔ o fana na k'o ka segin a kɔ marche en arrière gardien fana ye marche en arrière kɛ ka don so kɔrɔ ka da sɔgɔ a yɛrɛ da la u tilalen kɔ Dawuda n'a ka denbaya la u y'u kunda gardien ka so kan u taara o fana da Kongo gardien fana ye dayɛlɛ o kumana u donna o fana ka so o k'a dɔn buruburuni min b'o bolo bilankɔrɔni u y'o bɛɛ lajɛlen salo Dawuda ka du kɔnɔ u ye i k'a dɔn wari ta waati min moto 2 bɛ yen Dawuda yɛrɛ n'a furumuso ka moto u y'olu fana ta Jakarta o kumana nka gardien u taara o fɛ waati min u y'o ka warimisɛn de ta a ka ja moto min b'o bolo o ye i k'a dɔn k'a fɔ belebele in ye ko min ma ko banaba fali Patrik b'a ka fɔ la o kumana ko u y'o ka banaba fali to o bolo yen u ma sɔn k'o ta koyi o kumana Dawuda n'a muso ka Jakarta 2 u y'o de ta ani 20,000 ani gardien ka buruburu u taalen kɔ sa Dawuda bɛ birinbirin na i k'a dɔn joli la furumuso a dɔn ko wɛrɛ t'ale la den san 3 nin fana mankan y'ale lawuli sigida maa kelen ma bɔ ko dɛmɛdonɲɔgɔnya banna an ni ɲɔgɔn cɛ koyi ko adamadenya ni hinɛ banna an ka sigiw la koyi o b'a k'an bɛ yɔrɔ min ko bi ko nin ye kamanagan ko ye o kumana ko muso ka fɔ la k'a ko ninnu ko olu ye weleli kɛ ka polosiw wele ka sapeurs pompiers wele ko 4 heures du matin a y'a sɔrɔ olu mana ni si ma se yen nɔ fo lɛrɛ caman tɛmɛnen kɔ u sɔrɔla ka na i k'a dɔn k'a sɔrɔ Dawuda a ye yan to a ma se ka bɔ a ka la cogo si la Ala ka hinɛ Ala ka o kumana ko Dawuda k'a ye yan to o kuma ko maa b'i yɛrɛ ɲininka anw ka jamana kun bɛ mun de kan lakanabaliya a kɛbaaw hakili ye jumɛn ye ko nka maaya fana ka ban anw ni ɲɔgɔn cɛ ani dɛmɛdonɲɔgɔnya ni adamadenya hinɛ k'o fana ka ban k'o de ye kabako ye malidenya la k'an dun bɛ yɔrɔ min bi k'o de wale bɛ ka jira dɛ ko binganikɛla ninnu taara bi Dawuda kan maa kelen ma sɔrɔ sigida la min bɔra ka dɛmɛ don a la gardien kelen min bɔra o fana tɛ se ka nɔbɔ ko la o kumana ko o ni Dawuda bɛɛ kɛra maa bɔnɛnɛya ko la nka Dawuda de ni tora furumuso i k'a dɔn k'a fɔ ko kɔni tora i k'a dɔn ka o kɛra filiyatɔ ye ka den kɛ fala ye ko e k'a lajɛ ko 20,000 sefa wari dɔrɔn nɔfɛ ka taa dutigi faga ka bɔ a ka du kɔrɔ du guloma k'o kari ka bɔ du kɔrɔ ka min ye dentanni k'o kɛ fala ye ka furumuso kɛ i k'a dɔn k'a fɔ filiyatɔ ye o kumana ko min ye nin ye ko yala nin ye ko ye min bi bɛn wa 20,000 ka nin bɛɛ lase i k'a dɔn kabila kelen ma o kumana ko fɛn min ye nin ko ninnu ye k'an bɛ se ka fɛn min fɔ ko wari min yɛrɛ taara o ko tɛ dɛ nka ni min taara ko senfɛ wari in yɛrɛ fana tɛ kɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka taa ɲɛnamini furaw san k'u ɲɛnamini k'u sigi diɲɛ sigi k'a n'a wuli k'an fɔli la dɔrɔn a banna ko wari ninnu yɛrɛ ɲini kun bɛɛ ye nin ye ka maa ni bɔ ɲɛnamini fura ko kama Aminata Sanogo ni y'a ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ an na sɔrɔ kɔnɔ o ka bidon boli an bɛ k'an lajɛ bɛɛ kisi ni Ala k'an bɛɛ kisi maa kɔni ka lakana yɛrɛ la
ali yala kitabla nya be dabla ngo bolongo na mai jaja ala kana dabla wallahi ni ala kana dabla ala ka hinala amin me manu ala ku lebu ala ku ko ba dire fa ala kanu ni nunu ngoni yere ka dangere ke ka do ko mana mununu tala ulu yere do fasili ke waga fola ako ka meni ngo mununa ko na manya ke ko nini daga sega wuli fiyo ko ka pende mor ko anga mais c'est ça que mungu mero le fo kanga mafa o sharia c'est-à-dire ka yinga no ka fa bekai ka dalu don ka fo taka na tala fiyo ulu yere bifa ulu yere do awo kororo ali fali directite awo ulu kana toro fo ka tu nibu ka yaf mala u defedi sabu no o make fiyo koni go do be ka te dabla de na te ka daga wuli fiyo ka pende mora anga la ko amse yantu mafa anga do anga sharia ula ni mafa yire bi fa no kele ni fulani sabakera if club fa ma wado ma de be ngula domba bala ko do ko ni ba kala ma ay wari intasu wallahi e wamuga se fo wari o mafa kumbo yala toni fe mbebe ni kera do kala se bela mai ha wallahi ala ku daro ma ko wami kambe daya ni ala sona ma be bitem blali ga dawra fana ka dimay ni man ma to ko sey wallahi ami do ke ala ka ko pale herela so ere fana chila aw ala ka ko pale herela ala ya jeshi mina ala ko dare adeni musuma ala ko dawra dunya ta gara tande ko kabala ala ka dawra amin nga ka nyini karo ka folla kana bo adola ali bi doga fara baraka de ali bi doga fara baraka ango ngambe vigilu sigi kare kono vigilu fana takera bingani ma o katuguni ay me ma do fura min benen naw anga ngani aji anyo edro wallahi la tige gelera hangata ko ala ka shinira na ala sona ma ka awni ci